Actuellement média jabaran filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni tanumaw ye aw bisimila ko kura a ka dɔgɔ kibaru kɛnɛ kan bakurubaw filɛ i n'a fɔ san tɔw journée de la souveraineté retrouvée la ɲɛnamayara Mali la hali ni o y'a sɔrɔ maa dɔw ma jɛni a ye maa caman kɔni nana yaasa ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɛnamaya a bɛ walawalali sɔrɔ nin dɔgɔkun kibaru in na Actuellement média ɲɛmayaso ye i mako don takɔsi la nin dɔgɔkun in kɔnɔ o min kanunen don kosɛbɛ maa caman fɛ ka da diya kan a bɛ walawalali sɔrɔ nin dɔgɔkun kibaru in na an fɛ fɔ cogo min na bakurubaw la tarata don janvier kalo tile 14 san 2025 journée de la souveraineté retrouvée ni o ye don ye jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko an kɛra an yɛrɛ ta ye ka bɛn don min ma o kɔni la ɲɛnamayara an fɛ yan nɔ palais de sport la hali ni o y'a sɔrɔ maaw hakilina tɛ kelen ye nin don kofɔlen kan maa caman kɔni bɔra an ka jamana fan 14 bɛɛ la yaasa ka na nin don kofɔlen la ɲɛnamaya an ka jɛ an Abdoulaye Maïga ka sɔrɔlenw lajɛ janvier kalo tile 14 o de tara k'a kɛ souveraineté sɔrɔli don ye kabini san 2022 waati conseil des ministres dɔ senfɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye janvier kalo tile 14 ta k'a kɛ souveraineté sɔrɔli don ye walasa ka ɲinanta la ɲɛnamaya maa bajirika de bɔra Bamako ani faaba tɔw la ka na palais de sport la a don bonya kama tarata don janvier kalo tile 14 san 2025 walasa k'u ka nisɔndiya yira faso kanu ani seginɛ ko ani buye ko ani ala ko ani ala kira ko ani faso ko an bɛ ala n'ala kira ko an bɛ sɔrɔsiw kɔ o de y'an se yan an faso ka d'an ye wa Asimu ko an bɛ sa ala ko ye an b'a ala fɛ an b'a ala kira fɛ an bɛ Sahana Hamawula fɛ an b'a denkɛ buye fɛ an b'a kɔlɛ fɛ wa an bɛ sa Asimu ka jɔ la bon bi tileŋɛ na an bɛ yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ Mali y'a ka souveraineté retrouvée o de y'an nakun ye yan quoi donc an nana yira fasoko de don quoi donc an nana o de manifester dɔrɔn o dɔrɔn wa min fɔ Asimu an kan ka dakan min b'an bolo k'a fɔ Asimu ye buye ne buye ko cogo min n'a y'a kɛ ten wallahi sallahu a b'a ka fanga jabɔ hɛrɛ ni baden na an b'a ɲini a fɛ a kana tɛmɛ buye ka kumakan kan ni buye ko min a k'a kɛ ten n'a y'a kɛ ten n'a kɛra min an bɛ tila k'o lakari ɲɔgɔn ɲɛna don min tɛ buye wa jamana in b'a bolo a jɔlen bɛ cogo min a ka jɔ jamana ye a ka jɔ a yɛrɛ bakun ye n'a cɛna yɛrɛ bolo jɔra a ma cɛ kelen bolo da cira an bɛɛ bolo o de y'a to an bɔra an sera yan nɔ ni janvier kalo tile 14 don na Mali ministre gale général Abdoulaye Maïga a ye bilasirali kɛ ani ka hakilijigi kɛ nin don in tali ka Mali jamana ɲɛmaw fɛ nga ɲina janvier kalo tile 14 don sera k'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma bɔ a kalama zone kɔnɔ salo kɔnɔ an y'a fêté an kɔni ye ko caman kɛ an kɔni sigira nusandiyara an kɔni y'a bila ko jamana bɛ ka changer dɔɔni mais ɲina tiɲɛ yɛrɛ la an ma bɔ a kalama de parce que ko ka ca hali bi maa dɔw b'u yɛrɛ ɲininka ni souveraineté ko min tara Mali jamana ɲɛmaw fɛ a kɔrɔ ye min ye hakilina dibagaw la i n'a fɔ Modi Sidibe Mojef Mali an faso ɲɛma ale y'a yira k'a bɛ ɲininkali kun bɔ an bɛɛ b'a kalama 1960 président Modibo Keïta ala ma hinɛ n'a la o n'a jɛɲɔgɔnw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma mais yɛrɛma hɔrɔnya dafalen tɛ komi n y'a fɔ n ka nanzarakan laseli la cogo min yɛrɛma hɔrɔnya ye n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n yɛrɛ ye n tɛ siri mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sira don kɔrɔ mɔgɔ tɛ n bolo minɛ mɔgɔ tɛ hakilina di yan n ka fɛn bɛɛ ye n yɛrɛ ye ka da lahalayaw fana kan n'o ye taamaserew ye n'o ye dugukolo cɛbɔlen kan ye n'o ye jamakulu ye n'o ye drapeau ye n'o ye kanase ye n'o ye hymne ye fo ka taa se fɛn caman ma olu bɛɛ b'an bolo depuis 1960 maintenant jamana si tɛ min ye souverain ye min y'a yɛrɛma hɔrɔnya ye 100% n y'a fɔ n ka laseli kɔnɔ n ko hali États-Unis min ye première puissance ye o sirilen don Canada la ni ma fili courant ko ni électronique ko fana la u sirilen don Chine na diɲɛ sirilen don ɲɔgɔn na min se tɛ ne ye e b'o ɲini ne b'o ɲini e fɛ min fana se tɛ e ye e b'o ɲini dɔ in fɛ min fana se tɛ dɔ in ye o fana b'o ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ
diɲɛ bɛ ka taa o tagacogo de la maintenant k'a fɔ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'an y'a sɔrɔ 14 janvier de la ne kɔni t'a dɔn min don a bɛ kalan na ekɔliw la ne kɔni bɛ ka jɔrɔ a kana taa kɛ sababu ye minnu bɔra an na a n'an dɔgɔninw a n'an balimadenw kana taa tunu yɛrɛ jamana histoire ko la parce que jamana tɛmɛna sira minnu fɛ a lakika la o ka fɔ jamana kɔnɔdenw ye u n'a ka kɔrɔbaya o ka k'u u ka hakili jakabɔ fɛnw ye a bɛ se ka layiriwa cogo min ka tɛmɛ o bɛɛ kan ne hakili la o de ka ɲi jamana ma. hakilina jiginna janvier kalo tile 14 tara Mali jamana ɲɛmaaw fɛ k'a kɛ souveraineté don ye ka bɛn don ma san 2022 min na maliden bɛɛ bɔra k'u ka dusumakasi yira k'a kɛ ni CEDEAO ni UEMOA ye ɲangili min ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma. Ni ko ye Abdoulaye Maïga ka sɔrɔlenw ye journée de la souveraineté retrouvée k'o kan san 3 a tanɲanen kɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka tiɲɛko kumaw kɛlen don ka ŋunuŋunukanw caman lawuli a sigilen kɔ fanga la san 2013 waatiw ni layiduw ye ko an ka jamana ani an ka lakana bɛna sabati a kɔni ka fanga kɛra jigilatigɛba ye maa caman ma o la waati min na jamana bɛ ka taa ɲɛ a ka kan maaw k'u miiri kɔrɔlenw na yaasa an kana se ka o fili ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ an bɛ se ka mun de dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka kow kan Zainab Gueye bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. L'ancien président malien Ibrahim Boubacar Keïta est décédé ce dimanche à 76 ans. Élu en 2013, il avait été renversé par des militaires en août 2020 après des mois de mobilisation. San saba a salen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keïta ni bɛɛ b'a dɔn IBK la tɔgɔ bɛ ka fɔ hali bi an ka jamana kɔnɔ ni a kun sugantira san 2013 ni layidu kan ye bɛn ani keleya sabatili la an ka jamana kɔnɔ IBK tɔgɔ tora an ka jamana tarikuw la a nana fanga la tuma min na Mali tun bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ ni olu ye jamana fan dɔw minɛna banbagaciw fɛ sɔrɔko gɛlɛya ani bɛnbaliya sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ IBK y'a ɲini ka sariyasubaw bonya ani ka bɛn sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ye bɛn ka sɛbɛn labɛn ani marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ nga a waleyali kɛra gɛlɛya ye o wagati kelen na jamana tun bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ lakanako la ni bamacimaw ka ko ye Mali camancɛ ani a woroduguyan fan fɛ bingani cayara n'a kɛra sababu ye ka siviliw ni finitigilakaw caman faga ni gɛlɛya in kɛra IBK ka haminakoba dɔ ye nga a ka laɲiniw ma sabati jaabi kɔnɔ politiki sira fɛ IBK ka fanga kɛra sababu ye ka bɛnbaliya ɲɔɲɛ opposition ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔdenw ka wulili cayara ni o bi tali kɛ yuruku jamana marako juguya ani jamanadenw ka laɲini kun tɛ ka sabati jamana ɲɛmaaw fɛ ni futinɛ ninnu ka fara fanga d'Afrika san 2020 waati o kɛra sababu ye ka dansigi a ka fanga la IBK ka tagali ye maa caman bila kɔnɔna fili la maa dɔw fɛ a kun ye jamana ɲɛmaa ye min ka baara kun bɛna kɛ ka Mali taa ɲɛ maa dɔw fɛ jamana ɲɛmaado min tɛ se ka Mali taa ɲɛ wa k'a nɔ bi jamana tiɲɛni na an kan ka mun de faamuya IBK ka fanga la mun de kan ka kɛ walasa fili tɛmɛnen ɲɔgɔn kana kɛ bilen ninnu de ye ɲininkali ye minnu tun bɛ ka fɔ kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keïta bi jate maabaw fɛ Mali tariku kɔnɔ a ye a nɔba bila jamana kɔnɔ ni a ka fanga mara cogoya ye Mali jamana kɔnɔdenw kan ka misaliya ta gɛlɛya tɛmɛnenw de ka sisan walasa ka Mali taa ɲɛ dilan shawarma hamburger ani panini kɔfɛ takosi fana bɛ ka kanu maaw fɛ diɲɛ don o don ka taa fɛ maa caman b'a kanu k'a dun waati bɛɛ la an bɛ se ka mun de dɔn ni dumunifɛn kofɔlen yɛrɛ kan Nana Kadija ko ne taara munumunu a feerebaga dɔw kɛrɛfɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ bɛɛ n'i ka plat don quoi bɛɛ n'i ka plat don bɛɛ ni diɲɛ fɛn fɛnɛ don bon ne kɔni bolo kɔnɔ takosi de ka di ne yɛrɛ hali n'a da cayara fɛn ka di o da man ka caya takosi buru fromage sogoma a sɛma walima a fila bɛɛ ɲagaminen olu de ye kɛfɛnw ye minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ ni dumuni kofɔlen in na ni a bɛ fɔ o ma ko takosi n'ale buruji bɔra Maroc jamana la an bɛ don min na i ko bi takosi kanunen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw fɛ wa a sugandilen don ka da diya ani kun caman wɛrɛ kan o sugandili kelen in bɛ kɛ sababu ye min b'a to a feerebagaw bɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la Abdoulaye Duc Maïga ni ale ye Saveur Plus tigi ye bɛɛ ɲɛfɔli kan ye nin dumuni dilancogo la o min kɛn bɛ ka Bamako minɛ bi
Un restaurant d'ailleurs, il y a quelques mois de cela, et on me fait un chamake restaurant qu'on a là, mais en spécialité est takosi kosebe. Parce que takosi fleni, woro na jatemene ni yere kan folo, avant en spécialité kaye. C'est-à-dire que depuis na me duku konna ni fona, dumi menere ma san kosebe takosi de. Et puis takosi flé à teli, surtout les restaurants si c'est fast food aussi, donc takosi keli kateli client ma kono, dondron aba sura rapidement. Et puis avantage il y a pain comme maga à kadi kosebe à koka télé de se ka duni sur très rapidement comme si fanu la jona o takosi en mettant aussi suya mon cœur en mettant aussi viande que le takosi bichi chocolat mai en même temps mettant aussi poulet feneke le takosi chez chocolat mai en même temps mettant aussi mixi feneke le dobe a nyagam ni flan a flan nyagam ni de kadi o le dama fla nyagam yona o chocoinate ali fromage be kala surtout ni ko takosi ye fromage forêt do fromage ba be kala ka la fa ka so ka meleke gagner ka chauffer gagner ka so ka di client mais en taw bolo fraba en taw la donc anti so ko lu be fo adumagaw fana fanfɛ bɛɛ b'a kanu a ka cogo la ni o bɛ se ka kɛ a timiya a yecogo walima a yɛrɛ suguyaw fɛ takosi ka di ne parce que a goût ana ingrédients ni fɛnw n'a fɔ logo sɛ et puis tout quoi frites ninnu varieté bɛɛ la a sɛman de ka di ne parce que sɛ yɛrɛ ka di ne naturellement bon semaine kɔnɔ 2 fois ou 3 fois par semaine ni fɛn min ka di o da man ka gɛlɛ i bolo bon 800 ta bon ne ka teli k'a san sufɛla wagati nin quoi 22h ka don 23h nin kɔnɔna na o tuma la nɛgɛ bɛ minɛ yɛrɛ quoi bon hali ne ye surafana dun n ka tila ka tɔgɔsi dun sinon n tɛ lafiya. Sidi Sidibe ni ale bɛ to k'a san kuma ni kuma b'a yira k'a fɔ ko ni dumuni sugandili kuma tɛ caya. Takosi ka di ne ye mais kuma bɛɛ fɛnɛ tɛ parce que waati bɛɛ k'a dun a maɲi mɔgɔ ma a kaɲi mɔgɔ ma fɛnɛ fɛn bɛɛ kojugu bɛ mɔgɔ bana o wa ne kɔni ne ta bɛ ten de bon semaine kɔnɔ ne bɛ se ka dun siɲɛ 1 ninnu n'o prix ko tɛ mɔgɔ man ka dɛsɛ 2000 francs na k'a don takosi la mais mɔgɔ ka plaisir tɛ kelen o a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ yen nɔ a ka d'a ye don o don n'a ma sɔrɔ don min na a tɛ lafiya yɛrɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ hali n'ale ma sɔrɔ a tɛ foyi k'a la fɛnɛ. Jigi Jawara ni ale ye takosi feerela ye wa a bɛ ka se ka nafa sɔrɔ nin baara in na ka da takosi sugandili kan tile kɔnɔ ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 la. Baara bɛnnen don pani ni takos bon ne ka minɛnw bɛɛ la an bɛ se k'a fɔ takosi de bɛ marché yan kosɛbɛ quoi parce que ale filɛ ne bɛ na ni quantité ba de mais depuis tilegan ka bɛɛ ban a bɛ ban ka ne ka dumuni tɔ bɛɛ to takosi de sugalennen don ka tɛmɛ ne ka feerefɛn bɛɛ kan takosi bɛɛ de b'a san bɛɛ bon o temps kɔnɔna la ne bɛ nafaba de sɔrɔ takosi la parce que ne ka marché yɛrɛ a fangaba yɛrɛ ye takosi de ye an placelen don yan mais ni marché fɛnna an bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ quoi wala ma fanga comme yɔrɔ caman de b'an bolo. Bɔlɔlɔsira feerew la restauranttigiw i n'a fɔ ni muso in olu bɛ fɛɛrɛ caman bila sen kan yaasa u n'u ka clients ka se ka ɲɔgɔn faamu. Bon tile kɔnɔ an ka client fanba ye mɔgɔkɔrɔbaw de takosiko la kɔni denmisɛnninw b'a la mais mɔgɔkɔrɔbaw de ka ca bon an tɛ gɛlɛya caman sɔrɔ parce que an kɛlen don ka min bila sen kan an b'a fɔ client ɲɛna k'u ka dépôt de kɛ u bɛ dépôt kɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka taa ni dumuni bon fo n'a kɛra ni kɔfɛ sinon an ma gɛlɛya sɔrɔ a la fɔlɔ an n'an ka client cɛla kɔni c'est la famille. An bɛ don min na i ko bi Bamako takosi kɛlen don ka se sɔrɔ fast foodw la wa a feereli bɛ ka nafa caman de lase jamana sɔrɔ ma. Sabula a bɛ se ka baara di maa caman ma ka da sugandili kan sifinnakaw bɛ ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tɛ to yɔrɔ kelen. Ni ko ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw ye dumunifɛn takosi kow kan ni na kɛ ko kura ye uranda tarikuw la arabadon janvier kalo tile 15 san 2025 wasadenw ka lajɛ dɔ senfɛ Kigali uranda cakɛda min ka baara ɲɛsinen don tajikow ɲɛnabɔli ma o ɲɛmaya yira k'a fɔ ko taji dɔ kɔni lakodɔnna Kivu kɔ la joli le si bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. A jatelen don jamana fɛ minnu bɛ kulu sanfɛ Rwanda jamana y'a yira k'a fɔ kulu bɔra pétrole dingɛ kan la Kivu min bɛ Congo ni Rwanda dancɛ la. Nin kunnafoni in dira janvier kalo tile 15 san 2025 Francis Kamazi fɛ ni ale ye ɲɛma ye min ka ca bɛnnen don dugujukɔrɔ nafolow ɲɛnabɔli ma. O kɛra lajɛrɛ dɔ senfɛ min kɛra Kigali. Nin bɛna kɛ sababuya ye
ka dɔ fara Rwanda sɔrɔ dabolow kan. Kamasɔrɔ a bɛ san 10 bɔɲango bɔ Rwanda kun bɛ ɲinini la Lac Kivu walasa ka ɲɛ sɔrɔ pétrole ko la. Ka sababuya kɛ ni sɔrɔli in ye, Rwanda sera ka pétrole dingɛ 13 de lawuli. Hakilina jiginna bolonɔbila sɛbɛn kun bɛ Rwanda jamana ani RDC Congo jamana cɛ san 2017. Hali n'a sɔrɔla Rwanda kɔnɔ bi, jamana kɔnɔdenw 100 sarala 72 olu ka baara ɲɛsilen do sɛnɛ ma. Ni pétrole dingɛ in bɛna kɛ sababuya ye ka sɔrɔ dɔ bɔ sɛnɛ la ni k'a don nin da fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma teliya la Awa Si fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoniw arabadon janvier kalo tile 15 san 2025 Kulikoro kan Abubakar Sadasi kɔnɔ Emiya mɔgɔ 46 ka bɔli baaraw kolobo kari la. A kɛnɛ ɲɛmaaya o kun bɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaa bolo General Asimi Goita. U bɛ taa fintigilaka maa 255 la ni 11 olu ye jamana wɛrɛ maaw ye. Ni kulu 46 in tɔgɔ dara General de Brigade Tumani Sisogo la ni ale ye armée chef d'état major kɔrɔ dɔ ye. Jamana kɔkan kunnafoniw alamisadon janvier kalo tile 16 san 2025 Turki jamana ka lasigiden bisimilayira Chad ministre min ka baara ɲɛsinen do u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kow ma ale fɛ. Ni ɲɔgɔn ye sen fɛ u kumana fɛn caman kan i n'a fɔ sɔrɔw, feere, sɛnɛ, kuranko fo ka taa se seko ani dɔnko ma. Jamana ɲɛma Emmanuel Macron taara Liban jamana kan Beirut jumadon janvier kalo tile 17 san 2025 yaasa ka se ka sigi ka fɔ kɛ ni Liban jamana ɲɛmaw ye cogo min na fɛrɛ bɛna se ka sɔrɔ Liban jamana sinsini kow la. Jumadon janvier kalo tile 17 san 2025 Aja Labib ni ale ye commissaire européen ye minnu bɛ dɛmɛ don maaw ma ale kɔni kɛra Union européenne maa fɔlɔ ye ka se Siri jamana kan kabini Bashar ka fanga dafiri la. Siri kunnafoni diso dɔw ye ani Siri jamana ɲamakura Ahmed Al-Share ani u ka ɲɔgɔn ye jaw cari. Afirmedia jabaran filɛbagaw ni bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛ o la diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.